ibe aya indowa wallazi huwa yut'imuni wa yaskini aba suratu shuarau a aya bi wolofla ni konondo ay jiya doni ba benyinga ay ninti susati yelema wallazi huwa yut'imuni wa yaskini aba ninsebe walaka kemen saba ani bisaba ni saba ala madin ainin korobo akalaje ni kunate ya di auma akai amai ne kandoma mene bi min di auma akedro abana ni yake ibinai abe famia udma angata aba obe galo korobo kuma me famia galo ti me bulila o na mena bulila aba dongele abijo tie de ditofle auma aya lama ka barakene ala ka kurone jeledu bulito te shitane togote ay kuma bina kofe me aba me ala togo indi kanu nyogoma sabu upereseledu aba niya sebe keme sabani bisabani saba jiri dobe uba fwa makoshi arabukana amba wele ko karati ode shi ndado uba fwa ma frazela chugoya mina me ode ya arabukana mai otma o shilla do nyini alado soroka di kojugu asoroka di kojugu shilla do nyini ko ka na shilla aba parfait qualité min kadiye o ken na shina me parfait dagoma o de kain me nima o soro parfait min kadiye o kala aba ekatuka nimu ifarkulula ala billahi ni kala tamade kibe je jamana o jamana aba chaw bigiri ka muso bigiri ka wayti dese dai mena ni tamade ika papier ko tigele ika bara ko tigele ya i nyona ube kashi yoro mina aba ibi teme yinga Allahu akbar ni kilan dama barakele aba niye ninke akechugo nyumana mo bi bulin tamaminye ko sanu ta kono fu ta kono ni donai aba ibe sanu kuruba soro ay sigate nade sababu bi ko la ko glonglone do sababu de la ni ma tugu sababu nofe aba ika fuiti wallahi Allah ko qur'ane kono kanga tugu sababu nofe ko sababu bi ko la ama fo ko yere de ko sababu bi ko bela li kulli shay'in sababan wallahi sababu bi ko bela novolotigiya aba sababu do fandanya sababu do garizige batigiya sababu do ko be sababu de fuiti sababu timina ore la garbuke welida aba kuma mina mogo bi kulela ube boli la ko geleya be ko esige nafolo ko ala deli ko tien do wa do ko galodo do ko tien do me tien do atielema a jele bi kurane do c'est-à-dire kurane kono ni ta do na garbuke bi kalala suratul waqi'atu ma minu mi kule la aba antu jabi nga billahi ka ala deli keni qur'ane jele ala ki garziga dele ka navolo dima siga fuita la abi qur'ane kono ne ma fo mori mi me maw nege ka maw java ku ka navolo dun aba ngando ma mori galontige la tiala mori zo tiala anamara to tiala abingani kela tiala mori kuma kela tiala kiseti minu nga jabala aba chemi mika kuma ife ni oye kunati ne santani sheki ne tabdilu kalanka shido aye famia santani sheki aba 2020 ne iza wakati gindo soro oya soro ne shibe samuka nela aye famia otmana dalu koni ka foko akire folo ma to fone mabi ni ko ni bi se akire ye ni nye da garbuke ka michukoti wallahi ye ko fako ba aye famia odmana amen ne di mugo ma o me kise de di mugo ma dalailul khairat kono aba ne mi wa fla bua kono depuis ne shibe santani shi wallahi sikatala madawo made tabdilu dobe aba ibe barake wa fla biela wal makime fla biela wal makime nani biela ni dala sanike mugo kun aka wori ben na ikoshi kono aba
aba ne nin bɛɛ ɲɛdɔn ne nin bɛɛ si dɔn depuis ne bi san 18 na mais ko ɲumanw ne tɛ o n'i y'a ye ne ko a ye na Iza Wakati baara kɛ aba nalo de la mo de si dɔn o ye tiɲɛ de o ye tiɲɛ de ala tɔgɔ jɛlen don boli tɔgɔ tɛ sitanɛ tɔgɔ tɛ ko zigasi t'a kɔfɛ n'i y'a kɛ ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma ala a ye nkalontigɛlaw to yen a ye tiɲɛ lamɛn a ye faamuya o tuma Iza Wakati nafolo baara aba n y'a fɔ a ka ca dɛ n mɛnna kuma fɔli la koyi aba kan goma ti nɔrɔ dɔnkili la ti gansan n bi ka min fɔ maa dɔnni a bɛ faamuya maa dɔ bɛ yen aba n'i ko i kunkolo b'i dimi a b'a fɔ fura b'a bolo n'i ko fasadimi b'i la a b'a fɔ fura b'a bolo n'i ko i kɔnɔ bolilen don a b'a fɔ fura b'a bolo n'i ko i garizigɛ jɔlen don a b'a fɔ fura b'a bolo n'i ko i dabalilen don a b'a fɔ o fura b'a bolo n'i ye diɲɛ ko o ko fɔ aba k'a bɛɛ b'ale kelen bolo o mori tɛ ne ye dɛ ne bi se min na n b'o de fɔ aw ye n'i dal'o la na o baara kɛ n'i ma da o la a to yen garibukɛ balolen bi yan sababu bɛ k'o de la ne bi sababu di mɔgɔw ma ala kama a di don n'o tɛ bilahi ne tɛ kuma in bɛ faamuya o tuma na n t'a fɔ n bɛ n yɛrɛ fɔ mais ni yiri nana garibukɛ fɛ yan aba a banna o tuma Iza Wakati baara aba 30,000 don mais nɔgɔya kama 15,000 sara fɔlɔ ani sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i bɛ wari tɔ sara i bɛ diɲɛ jamana o jamana baara bɛ kɛ nin cogoya la a ye faamuya aba 30,000 don mais 15,000 de bɛ sara fɔlɔ an bɛ baara kɛ ni yɛrɛ y'a dɔn baara jaabi la n ye Iza Wakati baara kɛ a jaabi la na garibukɛ ka wari tɔ sara ani se ye bonya min ye maa caman ye bonya k'an ye dɛ depuis n b'a fɔ a b'a fɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ bilen ayi n tɛ se k'a bɛɛ fɔ bilen ko caman kɛla an ye dɛ o tuma pour i ka perefu dɔn n'i nana ne fɛ yan aba i bɛna perefu dɔn ayi ne ti waso ni dovini ye o kɛcogo la i tɛna dɔn garibukɛ la a bɛ faamuya o tuma na faamu ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala nabi garibukɛ ka téléphone numéro o de ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98 aba n'i ye numéro in wele i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ o la aba sadiri i bɛ segin a kan mais n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati min hali n'i ni ne ma ɲɔgɔn sɔrɔ i ni n ka kalanden bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ n b'a fɔ ala k'an sago k'an ye ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.